Lemanaw an bɛ aw fo ka koɲuman dɔw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya k'aw ma k'aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la an bɛ taa ɲuru di Sahel kɔnɔna na ka jira k'a fɔ jatewalikɛlaw kɛlen don ka nkara dɔ da dugu in na dongabɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ. An ye seereya dɔ sɔrɔ an bɛ n'o lase aw ma ni kibaru daminɛ la. Dire yɛrɛ fana i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ kurun dɔ binna yen nɔ ji kɔnɔ. A jirala k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw ni tora ko dafɛ dɔw yɛrɛ fana tununna. An bɛna o kibaru dɔw fara olu kan ni k'o ka tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lemanaw k'aw fo ko kura ko aw danse an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Ɲuro di Sahel kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko nin duguba in ka taa Moritani dancɛya fan fɛ gɛlɛyaw kɔni bɛ nin waati la. Dugu in dongabɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ jatewalikɛlaw kɛlen don ka sira kumabaw bɛɛ lajɛlen tigɛ. Tani ka segin gɛlɛyalen don kosɛbɛ mɔgɔw bolo. An sera ka nin seereya sɔrɔ min y'a kanu ka tɔgɔ to Gindo la an k'o ka kumakanw lamɛn. An bɛ Ɲuro yan nɔ nin wagati laban in na donc a bɛ tile 5 ɲɔgɔnna bɔ siraw kɔni tigɛlen don ka sababu kɛ walejugukɛla ninnu u kɛlen don ka siraw tigɛ donc o kɛlen don ka gɛlɛya caman ba ta ka ɲɛsin anw ma bi bi in na. N'i y'a ta k'a lajɛ adamadenw yɛrɛ olu ka déplacement a ka gɛlɛn k'a fɔ ko ka bɔ duguba kɔnɔna yɛrɛ la ka taa Ɲuro o tɛ ka se ka kɛ bilen donc minnu fana ye n'olu bɛ village kɔnɔnaw la olu fana tɛ ka se ka segin ka na don Ɲuro bilen donc n'i bɔra ni n'u ye ɲɔgɔn u b'a fɔ ko n'i taara ko segin t'a la bilen donc n'i taara village kɔnɔna ninnu na i tɛ se ka segin bilen o kɛlen don ka gɛlɛya caman las'an ma surtout an ka wari ɲini ta fanfɛla la parce que yan nɔ sɛnɛ tɛ ɲɛ anw bolo yan donc an caman dahirimɛ sigilen don feere ale ni bagan jago de la donc nin wagati laban ninnu na an bɛ k'a ye k'a fɔ binw bɛ ka jeni kungo kɔnɔnaw la bagan gɛnnaw bagan maralaw olu fana tɛ ka se ka bɔ ka na parce que carte t'u bolo hali n'olu bɔra ka na n'u ni faamaw ye ɲɔgɔn ye donc ni carte t'u bolo o fana ye gɛlɛya camanba ye ka ɲɛsin olu ma n'a y'a ta k'a lajɛ Sikaso ni Segu yan fan ninnu i bɛ taa sɔrɔ village kɔnɔ mɔgɔw de bɛ olu duguba ninnu balo mais anw fɛ yan nɔ Sahel jamana la c'est le contraire parce que pour que kungo kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka balo il va falloir que dumuni ka bɔ ville de kɔnɔna la ka taa d'olu ma donc o sira ninnu bɛɛ datugulen don nin wagati in na nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen na i n'a fɔ bi an bɛ don min na pour le moment minɛnw sɔn u b'u nɔ la fɔlɔ mais fɛn min ye fɛn kɛnɛw ye ka daminɛ pomme de terre ni ku ninnu na ale ni ɲamaku ninnu olu tɛ anw fɛ yan nɔ donc tiɲɛ yɛrɛ la olu kilo ka gɛlɛn parce que bi bi in na ɲamaku kilo bɛ fo 200 la donc pomme de terre fana bɛ fo 200 la alors que a tun bɛ 120 na hali saga minnu tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 70,000 60,000 la sisan olu bɛɛ bɛ ka boli ka taa fo 15,000 la an bɛ welewelekan de bila hali bi an ka fanga tigilamɔgɔw ma u ka dɔ fara cɛsiriw kan hali bi pour que an bɛ se ka lakana cogo min na ka tila k'a ɲini minnu bɛ village kɔnɔnaw la u ka fɛɛrɛ kɛ u mana mɔgɔ ninnu ye wagati o wagati u ka fɛɛrɛ kɛ ka information di pour que faamaw bɛ se ka wuli ka ko in kɛlɛ kɛ parce que wagati dɔw la u bɛ information dɔw di i bɛ taa sɔrɔ l'information n'est pas claire u b'a fɔ ko nin wagati in na ko u ye mɔgɔ damadɔni ye mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 ɲɔgɔnna ye donc an ka sɔrɔdasiw bɛ bɔ k'a fɔ k'u bɛ t'olu kama u bɛ taa sɔrɔ a dɔw yɛrɛ la tiɲɛ tɛ donc u ka fɛɛrɛ kɛ cogo sugu bɛɛ la u ka u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka information claire nette di an ka fanga tigilamɔgɔw ma u ka se ka wulikajɔ caman min kɛ u ka se ka bɔ kow la hali bi. O kɔfɛ an bɛ taa jamana kɔrɔfɛla na Dire mɔgɔ kurun dɔ binna ji kɔnɔ yen nɔ kurun in tun b'a la ka bɔ Burɛmu de ni ka taa tɔn kan nka seli Dire kɔnɔna na kɔni binna yen nɔ su dugutilama fɛ an ye seereya dɔ sɔrɔ min ye a ko bɛɛ lajɛlen lajɛ Dire kɔnɔna na ale ye min fɔ an ye gɛlɛyaw la an k'olu lamɛn nin kumakanw na. Nin ko in kɛra jeudi don sufɛla fɛ voilà jeudi soir 22h waati kuru dɔ de don a bɛ taa buramusugu de kɛ donc a segintɔla a ka kan ka na Dire ka mugu ji ka tɛmɛ ka taa tɔn kan donc kɔnɔna la Dire yɛrɛ a sera Dire quartier dɔ bɛ yen min bɛ danganda la quartier in tɔgɔ ye ko Medina Kura ko in kɛra yɔrɔ de la donc mɔgɔw bɔra kulekan kalama mɔgɔw ye kulekan mɛn ko a y'an dɛmɛ donc a y'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ yen olu bolila ka taa kunnafoni di chef de quartier yɛrɛ ma parce que ale ka so ɲɛsinlen bɛ bada yɛrɛ de ma donc mɔgɔw bɔra kuru fitinin fɔlɔ mun sɔrɔla ka taa mɔgɔw dɛmɛ u sera ka mɔgɔ minnu bɔ ka se ka mɔgɔ minnu dɛmɛ donc a bɛ muso 1 ani denmisɛnnin 3 donc olu sara u nana dɔrɔn u y'o di sapeur pompier mɔgɔw ma u taara n'o ye à la minute mɔgɔw mobilisera fan bɛɛ kuru fitininw bɛ ka na bozow bɛ ka na u sera ka mɔgɔ hakɛ minnu bɔ ka don kuru la a bɛ taa mɔgɔ 19 ma ka na au moins k'u dɛmɛ k'u ladon sow kɔnɔ ka dumuni d'u ma k'u lasigi k'u hakiliw sigi donc o dugu jɛlen autorité mɔgɔw nana Dire bɛɛ de nana bada la donc hali sisan ne filɛ yɔrɔ min na jɔlen bɛ bada la jama bɛ yen mɔgɔw taara parce que kurun bɛ yɔrɔ min na u y'o ye kurun kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman b'a la parce que mɔgɔ caman de tora mɔgɔ si tɛ se ka fɔ ko nin mɔgɔ hakɛ de ma ye parce que olu kurutigiw yɛrɛ tɛ se ka fɔ ko nin mɔgɔ hakɛ de tun bɛ kuru kɔnɔ
parce que kuru minnu don olu bɛ taa sugu de kɛ ka segin donc an bɛ se k'a fɔ min ni ala ye min kɛ o de ka ɲi ni ala ye min kɛ o de ka ɲi mais tiɲɛ yɛrɛ la quand même autorité mɔgɔw bɛ yen lakanana mɔgɔw bɛ yen chef de quartier bɛ yen bɛɛ de filɛ nin bada la bozow bɛ yen bozow bɛ kin o kin daga o daga la u bɛɛ de nana u na n'u ka kuru ye caman ye mɔgɔw ye dumuni san mɔgɔw ye jiw san mɔgɔw sira yen hali sisan mɔgɔw dɔw bɛ yen u ye tile 2 de kɛ donc pour que au moins kuru in ka se ka bɔ ni mɔgɔw fana b'a kɔnɔ mɔgɔw fana ka se ka bɔ pour que u ka se ka sutura donc pour la radio Keledu ne tɔgɔ ye Usman Sise o bɛ ne wele Vexi. Kidal mara ɲɛmɔgɔw ye latigɛ dɔw ta k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu ma segin ka taa u ka baara daminɛ ko olu saraw bɛ tigɛ ka daminɛ ni janvier kalo in yɛrɛ la o b'a ye k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ minnu b'a la olu ka ca kosɛbɛ a bɛ se mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 30 bɔɲɔgɔnko ma lakɔli karamɔgɔw ka lafasatɔ minnu bɛ Kidal an ye o ɲɛmɔgɔ dɔ sɔrɔ n'o ye Abdulaye Salam Mayiga ye ale y'a jira k'a fɔ ko u ni jamana ɲɛmɔgɔw kun bɛnna taabolo min kan k'o tɛ nin ye an ka kasiraw lamɛn kumakanw na. Anw balila ka décision dɔ ye an ka gouvernorat fɛ o gouvernorat ye a bila enseignant 333 donc olu ka salaire de kan ka suspendi a balila anw na parce que an minnu yɛrɛ ye syndicat ye anw y'a ye k'a fɔ donc déjà anw kun ye labɛn dɔw yɛrɛ sabati avec les autorités walasa o enseignants ka tagali u ka poste la o bɛ se ka kɛ cogoya mun na donc anw balila k'a ye donc u ye nin décision bɔ a balila anw kɔni na mais anw kɔni y'a yira k'a fɔ vraiment anw ŋaniya ye mun ye o de ye ka taa ni enseignant bɛɛ ye an ni faamaw yɛrɛ kumana donc f'u y'u ka avis favorable d'an ma u y'a yira an na k'a fɔ ko problème t'a la u bɛ taa n'an ye pankuru na mais gɛlɛya ye mun ye moyen logistique de tɛ yen nɔ pankuru ko gɛlɛyalen don donc anw fɛnɛ ye o faamu anw bɛ k'o de kɔnɔna o kɔnɔni de dɛ nin nana kɛ anw fɛnɛ ye action syndicale mene an ye synergie nationale an ye sɛbɛnni kɛ o yɔrɔ o fɛnɛ sɛbɛnni kɛ faamaw yɔrɔ donc k'a yira k'a fɔ nin waleya in a ma ɲɛ wa nin waleya in u k'a jɔ donc o action syndicale de menena wa fɛnɛ u k'a dɔn k'a fɔ nin ye gɛlɛyaba de a bɛna gɛlɛyaba de kɛ Kidal kalanko la sabula directeur de l'académie a ye o ye a b'a fɔ ko école bɛ yen nɔ ko enseignants bɛ yen nɔ donc nin kuma in o b'a yira k'a fɔ a kun ye kuma mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kuma in ani tiɲɛ u ka jan maintenant anw kɔni bɛ mun fɔ k'u ka fɛɛrɛ kɛ donc enseignants bɛ se ka taa cogoya mun na wa fɛnɛ u ka segin u kɔ ko mun kɛra a ti maa si ranger a ti jamana fɛnɛ ranger. Sankura hokumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko Wɛzɛndugu mairie jɔyɔrɔ faba n'o ye l'agent chargé d'expédier les affaires courantes Ousmane Kuyate ale y'a jira k'a fɔ ko san tɛmɛnen gɛlɛyara kosɛbɛ nka ko jigiyaw bɛ yen k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na ko cɛsiriw bɛna kɛ ni ka to mɔgɔw ka se ka lafiya nka a ka faamuli la a ka fisa an ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ k'o de ka ɲi an ka siraw lajɛ nin jaw la. Ala fo k'Ala barikada ale min y'a ɲinan san yira an na ka dugawu kɛ tuguni a ka san laban yira an na san min na k'o fana yira an na k'a ɲɛsin jamana kunnafoni ma koba minnu kɛra an tɛna se k'a bɛɛ fɔ yɔrɔnin kelen mais an bɛ se ka min fɔ o de ye k'a fɔ ko san 2025 a gɛlɛyara Mali kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mais an b'an ta de fɔ mais jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général Darame Assimi Goïta a n'a ka gouvernement u y'a jɔyɔrɔ min fa ka maliyɛnw jigi sigi o de kama an ta kɔrɔ an na n'i y'a jateminɛ an bɛ se k'a fɔ sommet laban min tɛmɛna sisan n'o ye deuxième session ye collège des chefs d'État de l'AES ye président Assimi ya baara min k'o kɔnɔ o ye koba ye Afrique bolo o ye koba ye Mali kɔnɔ munna an bɛ daminɛ ni o la parce que ko mana kalifa i la surtout ko fɔlɔ e min b'a daminɛ n'i ma kɛ cɛ jɔlen ye a tɔw bɛ tiɲɛ Ala barika la président y'an bɛɛ jigi fa ko kan ka kɛ pour que baara in ka ɲɛ Afrique bolo AES bolo o kɛra an fɛ Mali kɔnɔ déjà donc an bɛ se k'a fɔ a y'a dɔn kalifa mɔgɔ min na n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ta bɛna kɛ ka tɛmɛ ni baara ye de parce que Koromɔ Karili kɛra ka ban donc o ye ko ye ko min ni an bɛ se ka foli k'o la kosɛbɛ président général Darame Assimi Goïta ye ensuite min fana maliyɛnw marqué tuguni en termes d'épreuve nin kɔfɛ nin victoire kɔfɛ o ye carburant ko ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ ɲina kalo laban ninnu na o fana kɛra janfaba ye ka ɲɛsin Mali ma maliyɛnw sɔnna tuguni ka tugu jamanatigi na ka gouvernement kɔ ka muɲu ka sabali
o fana kɛlɛ o jara Mali la ka da ka bi an bɛ se k'a fɔ o gɛlɛya o fana wulila ka bɔ yen malgré que u tun y'a miiri k'a fɔ k'o bɛna kɛ sababu ye an ka bila ɲɔgɔn na o fana tɛmɛna donc n y'a victoire fɔ ka tila ka gɛlɛya fɔ mais n'i y'a jateminɛ gɛlɛya in bɛɛ kɛra victoire de parce que AES k'a don ba la président a jɔra a jɔyɔrɔ la ka kabaranko fana gɛlɛya fana wuli ka maliyɛnw kan a jɔra a jɔyɔrɔ la donc nin ye koba fila ye an bɛ se ka min fɔ a ka tɛmɛ fana bi bi in na maliyɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ malgré que ni gɛlɛya b'an kan Mali foyi ma gɛlɛya balo prix b'a nɔ la carburant prix b'a nɔ la o bɛɛ ye jɔyɔrɔ min ni an bɛ se k'a fɔ ko n'o kuma kɛ dɔ tun fɛra gɛlɛya kan espoir fana bɛ yen jigiya bɛ yen ka se 2026 ma parce que an y'a usine mun d'a la an fɛ n'o y'an ka dugukɔrɔfɛnw ye u bɛna don ba la san wɛrɛ 2026 a musakaw bɛ sɔrɔ jamana ministre des finances a wari min sɔrɔ avec les miniers a bɛna to Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ dɔ farala saraw fana kan à partir du mois de janvier donc moi je pense que réellement l'espoir est permis k'a fɔ ko san wɛrɛ an y'a gɛlɛya min sɔrɔ ɲinan ala barika la an tɛ n'o sɔrɔ san wɛrɛ an b'o ɲini ala kɔni fɛ a k'an dɛmɛ o la an kana ɲɔgɔnna gɛlɛya ɲɛ na tuguni parce que jamana nafoloko a bɛ ka bila sira ɲuman kan an ka se ka profiter a la pour que dɔ ka bɔ maliyɛnw ka sɛgɛn na donc an bɛ dugawu de don san 2026 a ka kɛ jigiya san ye ka kɛ sɔrɔ san ye ka kɛ kɛnɛya san ye an y'a gɛlɛya min sɔrɔ ɲinan tɛmɛnen 2025 kɔnɔ an kana ɲɔgɔnna ye 2026 kɔnɔ n b'o ɲini ala fɛ ala k'o dugawu minɛ an ye ala k'an bɛɛ jɔyɔrɔ kɛnɛma to ka jamanatigi fo ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fo aw yɛrɛ fana min ye presse ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ foli k'aw ye a jɔyɔrɔ ka bɔ Mali kɔnɔ nin waati laban ninnu na kurantigɛ gɛlɛyalen don kosɛbɛ a kɛlen bɛ sababu ye ni ka gɛlɛya lase mɔgɔ caman ma mɔgɔw mako ɲɛ sira caman bɛ yen nɔ olu ta la ka se ka sabati i n'a fɔ minnu bɛ dumuniko feerew kɛ restaurant ani fo ka taa se mɔgɔ ɲɛ sira caman wɛrɛw ma gɛlɛyaw bɛ yen nɔ sisan kosɛbɛ ka sababu kɛ waati min bɛ di ni kuran bɛ di mɔgɔw ma waati dɔgɔyara kosɛbɛ an ye nin sira dɔw sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ an ka o siraw lamɛn kurantigɛ gɛlɛya b'an kan bi dɛ wallahi mun y'a ta fɔ mun m'a ta fɔ a gɛlɛya bɛ bɛɛ lajɛlen kan surtout anw bolo la baarakɛlaw ne yɛrɛ bɛ gâteau de dilan anniversaire gâteau ni mariage gâteau o de ye ne ka baara ye ne ka baara mako bɛ kuran na yɛrɛ parce que ne tɛ gâteau dilan k'a bila pâtisserie tɛ ne bolo ne bɛ gâteau dilan so kɔnɔ de ni kuran bɛ na wagati min na ne b'o de jate minɛ ka baara kɛ i y'a ye kuran tun bɛ na a tun bɛ 12 heures kɛ o kɔnɔna na i bɛ se ka commande caman ta bon sisan a bɔra 8 heures la kun nana 6 heures ka na 8 heures sisan yɛrɛ a tɛ n'a yɛrɛ depuis kunna sini midi fo bi kuran ma se anw fɛ yen donc a kɛra sababu ye ne ma se ka commande fosi ta don dɔ la i bɛ commande yɛrɛ ta i bɛ tila ka mɔgɔw jigilatigɛ parce que kuran t'i bolo ka baara kɛ i bɛ i sigi n'a ye kuma o kuma ko kuran bɛ na kuran tɛ na vraiment donc ne ma se ka commande mun kɛ ne tɛ se ka wari sɔrɔ i bɛ clientw fana jigilatigɛ a gɛlɛyaba de b'an kan an kɔni bɛ mun laɲini kuran ka se ka stabiliser o de ka di an maliyɛnw ye bolola baarakɛlaw b'o la minnu bɛ baara kɛ so kɔnɔ o b'o la vraiment ni jamana ɲɛmɔgɔw sera k'a jateminɛ a bɛ diya an ye kojugu ne yɛrɛ ka baara fanba bɛɛ ye kuran ye gâteau bɛ don four la four bɛ branché kuran na a bɛ don frigo kɔnɔ a bɛ fɛn hali kun ne ka client dɔ ye ne wele a ma kɔlɔkɔlɔ mankan ci ko ne fara wari la de ko ne tɛ sɔn ka mɔgɔw ka commande ta ko ni commande kɛra ne bolo ne bɛ n ban ko kuran tɛ kuran de tɛ ne bolo wari ka di ne ye dɛ mais ni ne y'aw ka commande minɛ ni kuran ma na a tɛ se ka ɲɛnabɔ hali kɔsa in na n ye gɛlɛyaba de sɔrɔ kuranko la parce que n ye a tigi ka commande minɛ n ko kuran bɛ na heure o heure kuran ma na o heure si la mɔgɔ u mago sera u ka gâteau ma invité bɛɛ sigilen bɛ gâteau ma hali dilan gâteau ma hali don frigo kɔnɔ client obligera de k'a fɔ k'ale cɛ ka baara yɔrɔ bɛ yen ko panneau bɛ yen ko ne ka taa gâteau dilan yen ne taara gâteau dilan heure mun na 20 heures denmisɛnnin anniversaire den kun ye san 2 dɔrɔn de wallahi ne taara 20 heures ka gâteau dilan k'a bila frigo kɔnɔ 21h30 ninnu ne y'o bɛɛ kɛ kɛnɛma ka n ka denbaya to yen a bɛɛ sababu ye kuranko ye ne taara o gâteau dilan maloya de kɔnɔ ani kuma sulu parce que i ye client ka wari minɛ invité bɛɛ sigilen bɛ yen nɔ ko gâteau tɛ yen vraiment a ma nɔgɔn dɛ wa kuranko in jate minɛ
a bɛ ka jouer an ka baara kan yɛrɛ de kosɛbɛ. Nin kurantigɛ ko in kɔni a bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ. An t'a la ka se ka foyi kɛ. Hali ka da an ka téléphone n'an ka ordinateur k'u charger an tɛ ka se ka o si kɛ. O yɛrɛ ka bɔ a la an bɛ si dibi la an bɛ wuli dibi la. Yɔrɔ courant kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ adamadenya yɛrɛ tagabolo la. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ baara caman gulonnen don courant ko de la. Bon min yɛrɛ bɛ ka ne tɔɔrɔ a ko la wari bɛ ka tigɛ ka bɔ an kun cogo min wari bɛ ka tigɛ ka bɔ an kun ten. An tɛ se ka crédit ta ka sɔrɔ wari dɔ ma bɔ an kun. An tɛgɛ bɛ ka tɔlɔmi an kɔ ka wariw minɛ an na ko yaasa courant bɛ se ka d'a ma nɔgɔya la cogo min na courant tigɛ in kɔni a bɛna nɛmɛ o fɔra a bɛ kalo damadamani bɔ a mɛnna a bɛ wagati bɔ o fɔra nka taa tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ fo si tɛ ka bɔ courant tigɛ ko in na o yɛrɛ de bɛ ka ne sen dan na wari tigɛ tɛ ka jɔ courant tigɛ d'a ma yala u bɛ mun de nɔfɛ a laban na en fait mun de don an bɛna mun de kɛ an bɛ an ko min an b'an jami ne kɔni ka laɲini ye min ye u ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka fɛɛrɛ tigɛ walasa courant tigɛ ko in bɛ se ka ban cogo min na parce que an tɛ nɔgɔyali yɛrɛ ɲini sisan nɔ k'a fɔ ko heure 12 heure 9 heure 6 non ka courant yɛrɛ sɔrɔ o y'an ka hakɛ de courant sɔrɔ yɛrɛ y'an ka hakɛ de c'est pas comme si an bɛ ka ɲini u fɛ an man ka ɲini u fɛ an ka hakɛ de don parce que an bɛ facture de sara an bɛ crédit de ta ka kɛ compteur la yaasa an ka courant sɔrɔ donc o droit kelen kama olu fana kan k'o d'an ma olu ka baara de fana ye k'a ɲini k'a d'an ma parce que an bɛ k'a san de fu tɛ o n'u tɛ se ka ɲɛnabɔ fana u ka taa walima u ka yɛlɛma don ko la u ka yɛlɛma don. Lebanon ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traoré Emmanuel Jara an b'a fɔ aw ye k'aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma waati wɛrɛ